An b'a nagasi nagasi an nunkun fɛ. Yala olu don alghalibun, olu de ye sebaga ye wa, walima alakira de ye sebaga ye? Ya Muhammad, a f'u ye unzirukum innama, ne bɛ aw bagabagali ni wahayi de ye. Sumun bɛ kelen kɔni f'i ye, kilo kelen tɛ mɛnni kɛ a du'a wele dakan na. Tumana min yunzaruna, n'u ye tulo kelen, n'u ye tulo kelen bagabagali, wallahi a mana kɛ ni lazaba fɛngɛmani ye kafiriw sɔrɔ kabini Maka lazaba dɔw la, o bɛna fɔ: ya waylana, y'anw ka halakili, anw kɛra yɛrɛ toɲinibaga ye, filankafoya ye. Anw de bɛ mijiw da min ye tilennenya mijiw ye alikiyama don na. Fala tudlamu nafsun, o tɛ ni tɔɲɔ foyi den kelen na min na wa in ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu wa in kana. Hali ni adamaden ye baara min kɛ, n'a kɛra mithqala habbatin, ɲɔkisɛ ɲɔgɔnna ye, kabini bɛnɛ la bɛnɛkisɛ kelen, n'a kɛra o ɲɔgɔn ye, a tɛ sama atayina, anw bɛna biha, n'o ye awasara bina n'anw ye hasibina, kɔlɔsilibaw ye diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Wallahi anw musa, nabilayi Musa sɔn, an ye Haruna sɔn Tawureta kitabu la, an y'a sɔn, y'u sɔn yeelen na, an y'u sɔn wajuli la. Ala ye siranya jɔnw ye, Ala ye siranya jɔnw ye, jɛnw ye, maa minnu bɛ siran u ma ɲɛ ko dogolen na, olu mushrikun, u kɛra siranbagaw ye kabini alikiyama sanga gɛlɛyali la. Kuranɛ min filɛ, kuranɛ in ye wajuli ye, min ye wajuli barikama ye. Anw de ye kuranɛ jigin. A fa antum, yala kafiru munkirun, a fa antum, yala aw kafiru, aw kɛra nangarilibaa ye wa lahu, kuranɛ la? Wallahi anw musa nabila Ibrahima sɔn a ka kanan sira la ka kɔn kuranɛ, ka kɔn kuranɛ jiginni ye. Anw musa kɛra dɔɔninbaga ye bihi ni nabila Ibrahima ye, k'a n'o ka kan wagati min ni nabila Ibrahima ko a fa ma, a n'a ka mɔgɔw ma: nin ye mun ta, nin ye mun natali ye de, natali ye min aw kɛra lasabonibaga ye laha, natali min batoli kan. Nabila Ibrahima ka mɔgɔw ko a ma: an y'an fa fɔlɔw sɔrɔ batolikɛbaga ye, natali ye ninnu ye, an fɛn y'u ladege dala. Nabila Ibrahima k'u ma: wallahi aw kɛra aw tigitigi, a n'a fa fɔlɔw, aw bɛ fili la mubinin, fili min n'o bangenen bɛ. Namuru n'a ka mɔgɔw ko: yala Ibrahima nana anw ma bilhaqi, ni tiɲɛ de ye ka kuma in na wa, walima anta e mina laibina, i bɛ ka ɲɛnajɛ k'an fɛ de? Nabila Ibrahima k'u ma: ɲɛnajɛ kuma kɔnɔ, a y'o bila o, aw ma min ni bato ka kan, o de ye sankolo 7 ma ye, dugumakolo 7 ma de ni bato ka kan. Masa min fatarahunna, min ye sankolo ni dugukolo lacogo la ka sɔrɔ maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ, ne Ibrahima ala dhalikum, an filɛ ka kuma min fɔ aw ye ma, ne yɛrɛ ye seereyabaga dɔ ye o la. N ye n kali Ala la, wallahi ne bɛna jabalidugu sɔrɔ a ka jow la. Tuwallu, a kɛlen ko k'a kɔdi mudibirina, alakaw ni taabagaw ye. Ajalahu, nabila Ibrahima fɔra a ka maaw ko u taara u ka seli yɔrɔ kuma kɔrɔ tuma ye, a ye jo ninnu kɛ, a y'a bɛɛ kɛ mugumugu fɛn ye, fo n'a kɛra jo belebele ye o ye. A dɔrɔ kafiriw yarji'una, u na segin ilayhi, ka taa jo belebele k'o ɲininka. Minnu nana, u y'a ye baara min kɛra jow la, u ko: jɛni don n'o ye nin baara in kɛ anw ka alaw la? I ka dɔn ni maa min ye nin kɛ, lamina zalimina, o yɛrɛ tɔɲɔbaga dɔ ye. U ko: fatan, anw ye fɔnankɛ dɔ mankan mɛn, o bɛ k'an ka jo ninnu lebu fɔ. U b'a fɔ kamalennin ma Ibrahimu, ko Ibrahim, k'a tɔgɔ Ibrahimu. N'o kɛlen, Namuru n'a ka mɔgɔw ko: aw kana ni Ibrahima ye maaw la ɲɛna yeli yɔrɔ la. Mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw ye sahaduna, u na se ka seereya ko dabila Ibrahima de y'an ka jow karikari. Tuma min ni Ibrahima nana, u k'a ma: yala e de don, e de ye nin baara in kɛ wa anw ka alaw la? Ya Ibrahimu, o a y'i makun fɔlɔ, a y'i makun tuma min a taara kuma k'ala, nabila Ibrahima k'u ma: a y'o kuma bila, u ka jow la belebeleba in de ye baara in kɛ. A da jo belebele min donlen filɛ dɛ, ale de y'a baara kɛ. A ye jow ɲininka n'o kɛra yan tɛ bamanan n'o bɛ se ka kuma. A ka ne nana sisan ne nana sɔrɔ jele dalen b'a kan aw yɛrɛ mana jele da ale sɔrɔ a kan na a ko ale dimina ko don o don cɛkɔrɔbaw bɛ n'i biri ale kɔrɔ a bɛ tila ka t'i bi dɔgɔmanin ninnu kɔrɔ o hasidiya y'a minɛ a ye jiri ta k'a bɛɛ mugu mugu ka jiri da a kan na n'a nana ka na fɛ ale de y'a kɛ a y'u ɲininka ale ko cogo di faraja'u nabila ibrahima ka maaw seginna ka t'u yɛrɛ ma u y'u miiri u yɛrɛ ko ɲɔgɔn ma walayi ci k'a dɔn aw aw tigi tigi azalimun aw de yɛrɛ kun tɔɲɔnibagaw ye han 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 sara Allah ala ka nɔgɔya ka n'a ye han. Salamu alaikum muslima Jini. Muslima jama. A fɔnba restaurant b'a bolo o Vespa k'a bɛ Bulukasunbugu la ni fɔnba tɔgɔ min bɛ sa Allahu akbar n'o tɛmɛnen kɔ u y'u kunkolo biri u kunkolo ka cɛ ɔ n'a kɛra min ye sa o an t'an b'a kan ye ten sa o a ko kamalen y'a ye a farila ma dɛ an yɛrɛ b'a dɔn ninnu se ka u tɛ fɛn dɔn ko anw a ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ dɛ musa kɛra de an faw b'a kan ye an na to a kan ye de o ye mun fɔ u ko walayi e Ibrahima b'a dɔn k'a fɔ an ka jo ninnu ma kɛ yan tɛ ko n'u bɛ se ka kuma e b'a dɔn u tɛ se ka kuma e tun b'a fɔ an k'u ɲininka ala nabila Ibrahima y'i ka don o yɔrɔ la yala aw cɛkɔrɔba lankolonw bɛ se ka fɛn bato wa n'a ma kɛ ni ala ye fɛn min t'aw nafa seyi'a dɔrɔmɛ kelen na k'a ko k'a ka surɔfana ye a tɛ se ka tɔɔrɔ kelen kunkolodimi kelen ta ka bɔ aw da la aw fu bɛɛ aw ma walima ani fɛn ma a bɛ ka jo min bato of n'a ma kɛ ni Alahu taala ye aw fu b'aw ma a ye nin fɔ yɔrɔ min yala aw tɛ se ka hakili sɔrɔ de wa ka bɔ jɔn ninnu ni bato man kan kalu namudu dimi dimi kojugu ko anw kɔni bɛ min fɔ kamalen nin ka ko la an k'a jeni a k'a ka alaw dɛmɛ nkɔndon n'aw kɛra fa'ilina baarakɛbagaw ye a ka alaw dɛmɛ n'an ye an ka kamalen nin jeni o yɔrɔ bɛɛ u ye réunion kɛ kɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye bɔn a y'a minɛ a k'a siri a bɛ ka kalo kelen a bɛ an ba bila kaso la fɔlɔ ni kalo kelen banna tuma min jenini bɛna daminɛ ahan han ahan ayiwa baasi ah bɔn o ɲana. Tahiyatan lakum jami'a k'a b'aw bɛɛ fo an y'a mɛn an ka taa n'a tuma min n'o kɛra u ye nabila Ibrahim namaro k'a siri k'a bila so kɔnɔ ka lɔgɔ ɲini daminɛ k'u ka k'o ka ibunu bunyanan o ye suratu safati ta ye k'u ka k'u ka u ka kogoba jɔ ka kogoba jɔ sinsanba ka lɔgɔ k'a kɔnɔ k'a fa lɔgɔ la n'a fara lɔgɔ la o tuma bɛ tasuma don o la n'u y'a tasuma don a la u b'a cɛ k'a fili o cɛrɔ a ka pɛrɛn bɛɛ jɔlen ɲɛna ɔ maa kelen jeni tasuma hakilintanya tɛ wa sitani ko ko n b'aw tɔw tintin nin na ka taa fɛ o yɔrɔ bɛɛ ni jar'u ka diinɛ kan u ka diinɛ jar'u ye han ɛɛ muso ni muso banana a b'a fɔ ko ne kɛnɛyara n bɛ kamalenkɔrɔ tan doni lɔgɔ bila burama jeni lɔgɔ la n'a kɛnɛyara dɔrɔn a bɛ kamalenkɔrɔ tan sara o bɛ taa tile ka lɔgɔkuru ɲini ka na n'a ye o bɛna bila ni maa min den banana o bɛ dafali da ni n den kɛnɛyara n bɛ nin kɛ n'o y'o kɛ den bɛ kɛnɛya u tor'o de la sa ka kalo kelen dafalen kɛ ka sinzan kɔnɔna in fa dewu dugu kamalen bɛɛ bɔra ka taa maa kelen jeni kosɔn ninnu ni kalo kelen dafara ko ne tasuma don fan bɛɛ fɛ ala ka danfɛn bɛɛ de na k'u b'a faga nka sa fo siran tɛrɛ ale nana k'a b'a fiyɛ ko ka dɔ fara tasuma a tasuma minɛn kan u y'a danga o de kosɔn silandɛrɛ tulo gerennen don a tulo gerennen don suma a ɲɛ de ka di awɔ a tulo gerennen don n'a t'i kalama dɔrɔn i bɛna bala la fo ka i jɔ a kunna ala ye muso de lajɛ muso b'a minɛ a bolo de la a muso b'a minɛ n'i y'a sɔrɔ a dara jɔ tɔw bɛ girin ka tuma bɛɛ i bɛ girin ka taa a tɔ ma. I nana ko ka susi wa ko ka susi wa. Ayiwa an ka taa dɛ a bɛ fura dɔw tɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que adamadenw ŋaniyaw tɛ man ɲi adamadenw ŋaniya man ɲi o de o caman bɛ an b'u dɔn an t'olu fɔ maa ŋaniya juguw bɛ yen ɛ maa min b'a fɔ k'a ka a faso bɛ ka halaki ni dakuw ye han n'o tigilamɔgɔ bɔra o façon dilan a b'a ta o na fɛn daminɛ ɔ a kunkolo kɔni ɲɛ an b'o fɔ o ye n'i ye sira dɛrɛ faga dɔrɔn a kunkolo i b'a kun tigɛ n'i y'a kunkolo tigɛ i bɛ o da fɛn kɔnɔ papiye kɔnɔ k'a di muso ma ka taa n'a ye garankew yɔrɔ k'a to a b'o kɛ sɛbɛn dɔ ye k'o siri a kun na kunnafɛn t'o muso sina minɛ abada ayi ayi diɲɛ fɛn fɛn bɛ n'a ka jugu i b'a sɔrɔ ɲuman dɔ b'a la o Alahu akibaru u ye tasuma minɛ sa tasuma minɛ na o de yɛrɛ maa dɔn u bɛna Nabila Ibrahima bila a la cogo min Ibilisa nana kɔrɔ balawu fɛn o balawu fɛn bɛ dugukolo in kan adamaden jugu ni sɛtanɛ de y'a bɛɛ dilan balawu fɛn o balawu fɛn bɛ dugukolo in kan min ye Ala ta ye npan ani kalakisɛ ani tama marifa o marifa dilanlen bɛ sisan n'i y'a ci kɔrɔ a bɛ so bɛɛ ci kɔrɔ a ma dilan sama kama a ma dilan waraba kama a ma dilan waranin kama a bɛɛ dilanna adamaden de kama sɛtanɛ nana i kɔrɔ ka min jɛni i dilancogo yira min jɛni bi anw ka mɔgɔw y'a kɛ tafɛrɛkɛ ye tafɛrɛkɛ tɛ dɛ min jɛni bi ye fɛn dɔ de ye o b'a den n'a fɔ kɔlɛ kɔlɛ bisoyila ka kɔlɛ n'i y'a dilan i bɛ a naani dɔ tuma min i bɛ yiri dɔ genge dugumala la i bɛna nin dɔ ye ka dɔ genge sanfɛla la min bɛ genge dugumala la i bɛ yiri dɔ nati k'o genge o la n'i y'o genge i bɛ kunkolo k'o la k'o kunyanfan i b'o bonya farakurun bɛ se ka k'a kɔnɔ ni farakurun kɛra a kɔnɔ i bɛ juru kɛ a dalen na k'o kun de kamalenw ma u b'a sama k'a lawuli n'u y'a lawuli a bɛna gun sanfɛ yiri in na o tuma a b'ale sama ka na sigi kɔfɛ yiri la o tuma o bɛ yɛlɛ ka farakurun bila a kɔnɔ walima farakurun tasuma ma u b'o bila a kɔnɔ n'u y'a bila a kɔnɔ u bɛ jele kɛ ka nin juru a juru tigɛ n'u y'a juru tigɛ ni a tɔnnen bɛ nin min kan o b'a seri n'o y'a seri a bɛ taa bin tasuma la parce que a b'a misiri ta fɔlɔ sɛtanɛ de nana i kɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kɔrɔ ka adamaden kalan. Ayi nin kun tɛ maa si mɔgɔw bolo komi ale tɛ Ibrahima fɛ sɛtanɛ a t'a fɛ a tɛ silamɛ kelen fɛ. Ayiwa tuma min ni sitan nan'u kalan o ye Ibrahima labɔ k'a siri k'a da k'a siri k'a waraka pewu foyi t'a la ka npogo kɔ u ye npogo de don a la k'a bolo fila siri ka sen fila siri k'a da nin kɔnɔ ka juru tigɛ tuma min a serilen sani ka taa Seydina Jibril nana ko yala ko mago b'i la ka fɔ Ala ye wa ko n'a sɔrɔ ka se e ma a ko mago tɛ ne ka se e ma a ko i t'a fɔ Ala ye a ko Ala bɛ ne lahala min dɔn k'o bɛ ne wasa ka bɔ a delili ma sanni a ka se tasuma ma a sirilen a bɛ yen Seydina Jibril ni malika nana ɲɔgɔn fɛ min bɛ fiɲɛ ko bɛ n bolo a ko n'i jɛnna ma sa ne ye yamaru ɲini Ala fɛ Ala kɔni sɔnna ne jɛnna ma n bɛ fiɲɛ kɛ ka tasuma bɛɛ bɔ dugukolo kan sisan a ko Ala bɛ n kalama min na k'o bɛ ne mago tɛ e la n mago bɛ Ala de la ne mago tɛ e la ne mago bɛ Ala ta de la Seydina Jibril fana ye nin fɔ a ye a ko n'a sɔrɔ ko mago ka d'e ma n mago tɛ e la n'Ala ta don n'a sɔrɔ n mago bɛ Ala la Ala bɛ n kalama min na o bɛ n bɔ o y'a fili. A bɛna bin tuma min, Ala ko cogo di? Anw masa ko ye tasuma o, e ka kɛ sumaya ye, i ka kɛ kisi ye ala Ibrahim, nabila Ibrahim. A fɔra ko barida ne ne y'a minɛ bɛ ka sa ni salamu kun ma da ka sɔrɔ a kun bɛ sa kosɛbɛ. Ayiwa, sɛku wakɛ bɛ yen wa? Wa di sɛ ni nin ma kama k'a taa di Bankɔni muso k'u ka sukaro sɔn, ko ka dugawu kɛ Bankɔni muso ani nana ani muso minnu bɛ bulon kɔnɔ, nana ka gurupu, k'u ka sukaro sɔngɔ ye 12,000 de ye, u ka sukaro sɔngɔ ye a ye 1000 de k'o ta di mɔgɔ dama ma. Ala ka dɔn aleyhi salam. Ya naru kuni bardan wa Allahu akbar. Yɛrɛ fɔra o ye yan k'a fɔ k'a bɛ kolo ci ban, kolo ci kosɛbɛ. A fɔra yan a don, an y'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ siɲɛ joli? Han, ahan, awɔ, awɔ, a fɔra, a fɔra yan a bɛ sɔrɔ siɲɛ 7 de ka kolo ka kolo. Ɔwɔ, i b'ale kalan ka kolokɔrɔ fɛnɛ kan. N'i y'a k'o kan, i bɛ t'o si k'a tobi. I y'a faamu? N'i y'a tobi ka kolokɔrɔ in, i bɛ nasi in k'o kan. I mana a tobi, i b'a min ka i ko n'a ye. A y'ale kɔni, a y'a ban pewu. Koloci, koloci bɛ mɔgɔ koloci. Han, wa aleykum salam. Nka ko ni koloci bɛ mɔgɔ la, olu kolo, i b'o ɲini k'a bila carton kɔnɔ. A bɛ plateau dɔ ɲini k'a da o kɔnɔ, ka suturu mɔ a la k'a da plateau kɔnɔ tile la. Ni tile ye suturu yɛlɛ ka bɔ kolo la tuma min, i bɛ kolo in lafili, i bɛ se ka tulu mun kolociba farikolo la, a bɛ kɛnɛya. Awɔ, a bɛ n kɔrɔ sa sariyatigiw fɛ yen, fɛn o fɛn n'a sɔrɔ wulu jeli don, n'o kɛra tulu la, i k'o mun i la, sariyatigiw ma jɛn n'o ye. A jeli, hali hali bagan jeli, hali bagan, n'i ye bagan kantigɛ kantigɛ jeli min bɔ, hali o, n'i y'o ta ka fɛn fɛn kɛ, jufa don, parce que ale ye jufa de ye, o ye sɔfɛ ye. Nin na kolokurun i bɛ, a ye min fɔ sisan, ba kolo mana ja, ale bɛ ka min, b'a sɔrɔ foyi t'a la, sɛmɛ t'a la tun, sɛmɛ t'a kɔnɔ, foyi t'a kɔnɔ. I y'a faamuya? A y'a sɔrɔ fɛnw mɛnɛmɛnɛninw y'a tulu ni bɛɛ sɔsɔ ka bɔ a la. Mɛnɛmɛnɛninw, olu b'u bɛɛ sɔsɔ ka bɔ a la k'a dalen to. N'a kɛra sa, i b'o de ta. N'i y'a ta dɔrɔn, i b'a a tobi ji la. I y'a faamuya? I b'a bila ji la ka ji wulilen na. N'i y'a bila ji wulilen na, i b'a wulila kosɛbɛ, i b'a bɔn. N'o kɛra dɔrɔn, a saniyara. N'a saniyara, a ye min fɔ o la sa, i bɛ sɔrɔ ka tulu de mɔ ale la. N'i ye tulu mɔ a la, i bɛ taa da tile la plateau kɔnɔ. N'i y'a da plateau kɔnɔ, tulu ma, tile bɛ jɔ a kan, tile bɛ tulu in bɛ yɛlɛ ka bɔ a la. N'a ye tulu bɛ yɛlɛ ka bɔ a la tuma min ka kɛ plateau kɔnɔ, i bɛ kolo in fana ta k'o lafili. I mana kolo in lafili, tulu min tora, i b'o de ta. Maa min bɛ yen ni kele ni koloci b'a la, k'a to k'a mun n'a ye, a bɛ kɛnɛya pewu. Mun ye Sɛku Wage de wele, cogo dɔ b'a bolo, a b'o ɲɛdɔn. A bɛ kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. A b'a sɛbɛn fɛn kan, papier kan. N'a y'a sɛbɛn papier kan, a b'a bila tasuma kan. N'a y'a bila tasuma kan, a bɛ sogo jɛnɛ, a bɛ bɛ nin tulu ye ka sogo d'a kan, ka sogo yira a kan k'a lama kosɛbɛ. Sogo bɛ yira a kan papier in na. Han, tasuma b'a kɔrɔ, sogo bɛ yira, tasuma tɛ a t'a jeni fiyewu. Awɔ, n y'ale wele kalabanci bɛ, a ma sɔn ka kuma de. Karɔ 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 bajugu ya anw kalan nin na kosɛbɛ. Ni n'i ye o kɛ, i b'a d'a tigi ma, mɔgɔ ma, i ye Ala tɔgɔ min sɛbɛn a kan, ni sogo dilara, i bɛ sogo d'a tigi, a bɛ sogo, i bɛ papiye k'a kɛ sɛbɛn ye ka d'a ma. N'a ye wari ɲini, n'a ma jɛn, e ka wari sɔrɔ. Waaleykum salaam. Ah ah ayiwa bon an bɛ silatɛrɛ a nafa dɔ nalen filɛ yɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen n'olu dumuni kɔrɔ u b'i cɛya ladon aa o bɛɛ ye dara ne dɔw muso ɲini u b'i cɛya ladon n'u y'i cɛya ladon i bɛ silatɛrɛ de ɲini silatɛrɛ n'i y'a ɲini i b'a a faga k'a bila tasuma la k'a jeni minɛn kɔnɔ k'a jeni fo k'a mugu bɔ n'a sira i b'o nɔ a mugu fara ɲɔgɔn kan i bɛ tulu k'o la n'i ye tulu mun a la tulu k'o la ni cɛya min ladon i bɛna a minɛ ni tulu ye k'a sama a bɛ bɔ i bolo. Fɛn firifara ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. وأرادوا لمرود ناك موي لين به نبلا إبراهيم dabali jugu n'o ye jeni ye jajalahum anw ma se olu de kɛ laksarina maa tɛ jinɛw ye u ka ɲini fɛn na anw ma se nabilayi Ibrahima kisi an ye Lutu kisi ka taa dugukolo ma dugukolo min n'anw ye barika kɛ dugukolo min na lilalamina a jamana dunkɛ danfɛnw ye Ishaqa anw ma se Ishaqa di lahu Ibrahima ma wa Yaquba an ye Yaquba d'a ma nafilatan o kuma yɛlɛnfɛn ye awɔ nafila tɛ o kɛra nafila ye kunka yɛlɛnfɛn san taara adamaden mɔden k'o ye nafila ye. Allahu akbar kulan kelen kelen bɛɛ kabini Ibrahima n'a denkɛ Yakuba ni Nabila Isaka an y'a bɛɛ kɛ salihina maa ɲumanw ye anw masa y'u kɛ ɲɛmaw ye u bɛ maaw kana bi'amrina n'an ka yamarukan ye wa wahayina anw masa ye wahayili kɛ ka taa Nabila Ibrahima ni Isaka ni Yakuba ma hɛrɛ kow baara kɛlɛ an y'o yamarukan d'u ma seli jɔli an y'o yamarukan d'u ma wa ita'i zakati ani jaga dili an y'o yamarukan d'u ma Nabila Isaka ni Yakuba ni Ibrahima olu kɛra batokɛbagaw ye lana anw masa ye e ka Nabila Lutu ko suma anw masa ye Lutu ko sɔn an y'a sɔn kiiri dɔn na an y'a sɔn dɔnni na anw masa ye Lutu kisi minal-qaryati ka bɔ dugu la dugu min dugu min kun kɛra ta'malul khaba'ith n'a bɛ baara jugu kɛ n'o ye gurujɛgɛniya ye i ka dɔn Nabila Lutu ka mɔgɔw n'o ye Saduminkaw ye Saduminkaw kɛra qawma sawi juguman ka maaw ye kɛra bɔbaga ye diinɛ la anw masa ye Nabila Lutu don an ka hinɛ kɔnɔ i ka dɔn Lutu mina salihina Ala ka jɔn masa ka jɔn ɲumanw dɔ don e ka Nabila Nuhu ko suma wagati min n'a ye wele da ko rabbi la tadar ala lardi min alkafirina dayyara n'a sɔrɔ a ye duwawu kɛ o kɛra ka kɔn Nabila Ibrahima ni Lutu nali ɲɛ anw masa ye jaabili kɛ Nabila Lutu Nabila Nuhu ye anw masa ye Nabila Nuhu kisi a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw minal karbi ka bɔ jiro toli ma min ka bɔn. ونصرناه أو مسائل نبي الله نون دمه من القوم أو مو تورما ما منو كذبوا ما منو ينقلون دقالك آياتنا نعم كبقوية إنهم يقول نبي الله نون غمو كانوا ولكيرا قوم سوء جوما غموية أو فأغرقناهم مسائل تبتو فارجيكونو أجمعين قبال جلين وداود إيكا داود كسما وسليمان إيكا نبي الله سليمان كسما أيوة وابا هنا أها أقولنا يا نار كنا زرو دما أيبو دونيوكو أها أها أنا تاني أسري جرن نهديدو الله أكبر وقتمي يا كماني ni Dawuda ni Suleiman bɛ ka kiiri tigɛ للحرث sɛnɛkɛɲɔ la wagati min نفشت ana wal qawmi maaw ka baganw carinna bi maa dɔ ka foro kɔnɔ sufɛ وكنا anw masa kɛra shahidina adaribaw ye لحكمهم u ka kiiri tigɛ yɔrɔ la وفهمناها سليمان adama da ye mankan ma da وفهمناها سليمان anw masa ye kiiri in faamuya di Suleimana ma وكلا nabila Suleimana n'a fa Dawuda آتينا an ye kelen kelen bɛ sɔn o kuma nabiɲumanya la وعلما ani diinɛ dɔɔnin na وسخرنا الجبال anw masa ye kulu kolo مع داود ka fara Dawuda kan والطير yusabina kulu bɛ fanlɛfɔ kɛ والطير ani kɔnɔw وكنا anw masa kɛra فاعلين baarakɛbagaw ye وعلمناه وعلمناه anw masa ye nabila Dawuda ladɔnniya صنعة لبوس sirifini dali la لكم aw ye ليحسنكم sirifini min bɛ se k'aw tanga min b'a dikun ka bɔ aw ka kɛlɛ gɛlɛn ma n'o ye nɛgɛduloki ye فلا أنتم yala aw ma kan ka u shakirun aw ye barika dabaga ye ni Alahu taala ni min ye wa والريح anw ye fiɲɛ kolo لسليمان Sulemana ye عاصفة ala kawni min kɛra cibaga jugu ye تجري fiɲɛ in bɛ boli amrihi ni nabilayi Sulemana ka yamarukan ye إلى ka الأرض taa dugukolo ma التي dugukolo min n'an ye باركنا barika kɛ فيها dugukolo min n'o ye Sami ye وكنا anw masa kɛra عالمين dɔnnibagaw ye بكل شيء ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ومن الشياطين man an ye maa kolo nabilayi Sulemana ye يغوصون yagusuna يغوصون minnu b'i tunu له nabilayi Sulemana ye ji rɔ o bɛ taa tasuma ji kɔnɔ ka jamaw labɔ a ye ويعملون n'a ye jilaw kolo u bɛ baara kɛ amalan baara wɛrɛw la دون ذلك min tɛ tunu ji jukɔrɔ ye dɔw bɛ yen u bɛ sow jɔ a ye وكنا anw masa kɛra حافظين tanganibagaw ye damu jinɛ ninnu ka baara la jinɛ b'i ka baara la ni tanganibaga t'i bolo n'u ye min dilan u bɛ tila k'a tiɲɛ n'u ye fɛn min dilan u b'a tiɲɛ ni malika dɔ kun bilalen b'u nɔfɛ bere de b'a bolo bere tasumalama don ni min bolibaliya kɛ dɔrɔn a b'a ɲɛ a bɛɛ kun n'i k'i bɛna fɛn tiɲɛ dɔrɔn dɔrɔn k'i makɔnɔ Allahu akbar وأيوب ne ka nabila Ayuba kosuma wagati min نادى ربه n'a y'a ma wele a y'a sɔrɔ Ala y'a jarabi ka bana bila a la a ye san 7 kɛ dɔw ko k'a ye san 17 kɛ bana la diɲɛ bɛɛ tigɛra a la fo n'a kɛra muso dɔrɔn ye إني dugu y'ale de ta ye nafolo o nafolo bɛ mɔgɔ bolo dugu kɔnɔ a bɛɛ y'a ta ye a bananen o y'a gɛn k'a ka dugu fɛnw bɛɛ k'u yɛrɛ ta ye a nana kɛ a banana ka se degré la muso ka balo tɛ muso bolo n'a b'o tobi k'o di cɛ ma a bɛ taa baara ɲiniya de ye ka dumuni ɲini ka na ka sɔrɔ dugu bɛɛ y'a ta Ala b'a ka jɔnw jarabi dɛ Allahu akbar أني ani k'a dɔn ne مسني الضر i k'a dɔn tɔɔrɔ ye ne masayali ɲɔgɔn ya وأنت e Ala tigi ti arhamur rahimin e ti hinɛbagaw bɛɛ lajɛlen na sɔn hinɛbaga ye واستجبنا anw masa ye jaabili kɛ له nabilayi Ayuba ye وكشفنا ما ma an ye fɛn wuli به fɛn min b'a da la من ضر kabini bana la wa atayna an tilala k'a sɔn أهله a denw na ومثلهم a n'u ɲɔgɔn maa ka far'u kan رحمة o kɛra hinɛ ye من عندنا ka bɔ anw masa yɔrɔ وذكرى o kɛra waajuli ye lil abidina alabatobaga ye وإسماعيل kana girin a fɔra ko a muso a denw ko u lakunna ye o lakunna cogo di nabilayi Ayuba ye nafolo sɔrɔ sɛtanɛ ko hɛrɛ alabato jɔn don hɛrɛ alabatola de don hɛrɛ alabatobaga de don ni tɔɔrɔ nana sisan a tɛ alabato a bɛ ɲinɛ ala kɔ Maa caman bɛ u bɛ taa misiri la ni hɛrɛ b'u la, wa dɔw bɛ taa misiri la u bɛ ni tɔɔrɔ b'u kan. Ni tɔɔrɔ wulila ka b'u kan, u tɛ misiri yɔrɔ dɔn. Hali ni min fili kɛrɛfɛ n'a ka jaramu ye, ba kelen bɛ ka misiri wele daminɛ. Ni ye miliyari d'a ma sisan, n'a ko nin tɛ kɛ, kɔ denmisɛnnin o ye cɛ t'a bila ne nɔrɔ, ne tɛ ne t'a n tɛ n tɛ fiɲɛ ma sɔrɔ. A bɛ t'o la pewu, hali a tɛ taa misiri la bilen. Bon, ala ko ko mori n'a cɛ, a y'a fɔla ka nafolo la k'o ta, o ma fɛn tiɲɛ a ye, o ma fɛn tiɲɛ. A nana s'a denw ma ka na sangaso bi a denw kan, denw n'u karamɔgɔ sisan ne na sa sangaso bi u kan k'a bɛɛ faga. A y'i yɛrɛ k'u ka denmisɛnw karamɔgɔ cogo ye, a kana Ayuba sɛgɛrɛ. Ayiwa, e ko k'i sabalilen don, nin sabali dan tɛmɛna sa dɛ. So binnen karisa n'a ka karamɔgɔw kan, a y'a bɛɛ faga. Karisa yɛrɛ n'i y'o ye, a y'o nugu seri ka bɔ tan, karisa a y'o galaka sɔgɔ, karisa a y'o kunkolo sɛmɛ ci. A tora bɛɛ k'a fɔ k'a misɛnya ko Nabilayi Ayuba f'a dusukun magayara, dusukun magayara, hinɛ nana a la, a y'i bolo fa buguri la ko haa, ko ala tun kana ne wolo n ka bi ye. Sɛtanɛ min bɛ dɛsɛ yɛrɛ la k'a bɛ taa ala sɛgɛrɛ sani ale ka se, mɛlɛkɛ y'a kɔ ka na fɔ Ayuba ko min ye nani sɛgɛrɛ ka na min yir'i la, adamaden tɛ, sɛtanɛ don. O yɔrɔ bɛ Nabilayi Ayuba ko ala yafa n ma, ala ne ye kuma min fɔ kana minɛ n'a ye, ala yafa n ma. A ka tuubi y'ale kɔ sani k'a sa, a y'a sɔrɔ tuubi y'ale kɔ. A nana sa hakili la k'a bɛna nisɔndiya sɔrɔ yen, a nana sɔrɔ mɛlɛkɛw bɛ ko ee, an kɔni ma Ayuba ɲɔgɔn ye fiyewu. Ee, nin balawuba y'a sɔrɔ ka tila ka segin ala ma nin cogo in na, an ma deli k'o ɲɔgɔn ye. Sɛtanɛ kun solilen tora. A n'a fɔ ala ye ko i mana yan bɛ nin bɛɛ kɛ, k'a ka kɛnɛ de ko ni bana bila ala la sira banna. A bɛ jamana fasɔn ka ca dɛ. Ayiwa, o y'a fɔ a fɔ n'o tɛ n'a fasɔn kɛra, an b'a fɔ o ye, a bɛna fɔ an ye. N'a fɔra an ye dɔrɔn, a bɛ ye. N'ala sɔnna, ala k'a ye, ala k'a ye, ala k'a ye. Nin kɛra a n'a sɔrɔ a bɛ sujudu la, k'a to sujudu la ko a y'a a bɔra dugukolo cɛ, a juba kun cɛ ka ɲi kojugu, nunkala jɔlen tɛ, a da fiyɛ goniman fiyɛ a nun, o fiɲɛ goniman donna farikolo la yɔrɔ bɛɛ, température yɛlɛmana, température yɛlɛmana, farikolo y'a minɛ, farikolo bɛ fan dɔrɔn, fari fan bɛɛ kɛra dunduli ye. Awɔ, a dundulilama la bɔra, a sumulilama bɔra, a ni ko dunduli sumuni tɛ dɛ, a ŋɛɲɛlama de don, a bɛ ka ŋɛɲɛ. A ye farikolo siɲɛ ka farikolo siɲɛ fo ka sɔɔni bɛɛ kari ka ban. A bɛ ka farikolo siɲɛ, a bɛ fari kan k'a siɲɛ dɔrɔn, o bɔra a la. A ye kasa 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 ŋɛɲɛma, a b'o kɛ k'a siɲɛ, o ma fɛn ɲɛ a la. Dagakolon, a b'o ta daga fɛn k'o ye k'a siɲɛ ka fari fan bɛɛ lajɛlen kɛ jeli ye k'a bɛɛ bila ɲɔgɔn na. A ɲɛna toli, a ɲɛnama tolila, ntumu donna a la, mɔgɔw ɲiginna a la ko ne o ma dan ɲigini ma ko k'a bɔ mɔgɔw cɛla ko ne ko bana min b'a la, k'a bana fasɔn bɛ yɛlɛma mɔgɔw fɛ. U y'a labɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ a b'a bila sununkun kan. Sununkun, u y'o kɛ min kɛ, muso ye i jija, muso ye mɔgɔ sara, o nana ga dɔ jɔ, a y'a ta k'a bila ga kɔrɔ. Muso bɛna, a b'a lawuli k'a sigi a banabagatɔ, a bɛ dumuni d'a ma, a bɛ a b'a ka seli kɛ, a b'i da. Ɔ, a mɛn'o de la sa, a nana ala wele ko tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, a kuma nɔgɔya ye. A dalen bɛ dɔrɔn, muso bɔlen bɛ ka taa dumuni ɲiniyɔrɔ la, mɛlɛkɛ fɔra a kɔ ka na se na Ayuba sɔrɔ a bɛ sen guwa kɔrɔ. Mɛlɛkɛ don yɔrɔ min kɔrɔ, a ko cɛko min bɛ la, a ko n ma kɛnɛya. A ko wuli k'i sigi. A ko n bɛ se ka wuli cogo di? A ko wuli, da min ko i ka wuli, o de o ni datɔ ye kelen ye wa? A sɔrɔ k'i fara ɲɔgɔn kan, a wulila k'i sigi k'i jɔ, a girinna ka wuli k'i jɔ, a kɛra komi kolo ko bana t'o la. A b'i sen gosi dugu ma, a y'a sen gosi dugu ma, nin ye ntumu warawatɔ ye. A sen gosira yɔrɔ min kɔrɔ, ji ɲɛ koyira ye. A k'i ko nin na, a jiginna k'i ko, a y'i ko min kɛ, farikolo nugura a nɔrɔ cewu ka farikolo bɛɛ kɛnɛya. Ji suma min donna a wolo la, o diyara ye. A y'i ko tuma min ka tila, a ko sen 40 da, a y'o da. A taara se ko yen gosi, a y'i sen ka yen gosi, ji koyira, ji koyire ko a ka nin min, a y'o min. A y'i ko min na, o ye kɛnɛ ka ta ban sokɔnɔ, a ye ji min min, o ye sokɔnɔ ta ban. A ko ko hada mughtasalun baridun wa sharabun ni ye koli ji ye min sumanen bɛ ni ye minin ji ye min sumanen bɛ a y'o mɛn a kɛnɛyara a kɛnɛyalen sa a ye kasa duloki don a kan na ka dibiri kɔrɔ ta k'o biri a kun na k'i sigi ncɛncɛn tintin kan muso taalen bɛ dumuni ɲini na muso in nana dɔrɔn ni vitesse tɛmɛna ale la muso yɛrɛ ma a ma a ma foli yɛrɛ kɛ ja wulilen ka na ka n'i kun don sinsan kɔnɔ a y'i kun don guwakɔrɔ yɔrɔ min a y'a sɔrɔ nabila ayuba dalen tɛ yen a ye kɛrɛfɛla filɛ a ma ŋunuma nɔ ye ka taa yɔrɔ la a ma wara nɔ ye a ye fan bɛɛ lajɛ o y'a sɔrɔ wara dɔ nana ta a ye fan bɛɛ filɛ a ma ye a ma tɛmɛ cɛ in na ka taa ka tila ka segin ka na laban na sisan ka na a ko n balimakɛ a ko n balimakɛ i ɲɛtuma a y'a laminɛ ɔ foli kɛlen sa a ko cɛ min tun bɛ guwa in kɔnɔ maa taa yɔrɔ dɛ a ko ne maa taa yɔrɔ dɛ ee a ko ni ani na kɛ tuma wɛrɛw de y'a ta walima ani vitesse tɛmɛna ka tila ka segin a bɛ segin da ka na a ko balimakɛ ne ko n ko cɛ min tun bɛ yan n ko a taara e maa taa yɔrɔ dɛ a ko cɛ min tun bɛ yen n'i y'a ye i b'a dɔn wa a ye dibiri bɔ a kun na yɔrɔ min kɔrɔ a y'a sɔrɔ ala y'a sigi a ka cɛɲɛ kɔrɔ la han muso gorina k'i tora a kan aa ko n ye kalilikan mɛn ni nin cɛ i ye sɛtanɛ ka fura minɛ doli la k'i bɛna a di ne ma n y'a f'i ye n ko n b'i gosi bisaya kɛmɛ min dun b'i gosi aa ala ko k'a ɲɛna ne ma bisaya kɛmɛ tɛ k'a la dɛ a ko bin kisɛ aa muso muso ɲana ma a ko a bisaya kɛmɛ tɛ k'a la a ko bin kisɛ kɛmɛ siri ɲɔgɔn na i b'o kɔrɔ de ko o kɛ k'a kan tɛ cayi ka d'a kɛ kosɛbɛ dɛ ne ma fɔ den n ko min gosi bisaya kɛmɛ cayi awɔ ala ko ko nin y'a bɔ siɲɛ kelen ɛɛ binkisɛ kɛmɛ sirilen tɛ ɲɔgɔn na e muso ye ɲuman kɛ ala la wa walima e yɛrɛ ye ɲuman kɛ ala ye n'a bɛ bɛn e ye wa aleykum salaam. Ah. Hmm. Ah. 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 Allahu akbar. Ni min du ni ni sumun julo ma mina. Ni bɛ dimi a juguman. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. I b'a kalan siɲɛ 7 han layi i bɛ layi kisɛ layi ɲini layi kisɛ 7 ɲini k'o wɔrɔ i bɛ a kalan u la n'i y'a kalan kelen kelen bɛɛ la a kɛ kisɛ 3 i b'a kalan layi kisɛ 3 in na n'i y'a saba a kalan o 3 la ka tila ni ɲin yɔrɔ min b'i dimi i bɛ layi kisɛ kelen bila yen ka ɲin segin a kan dɔɔnin n'i y'a segin a kan dɔɔnin a tɛ se k'a ɲimi kosɛbɛ a b'a kari dɔɔnin dɔɔnin a bɛna t'o la ni ɲin sera k'a saba bɛɛ kari k'a ban o ɲin n'o kɔni kɛra ka ban o ɲin bɛ kɛnɛya ɲin dimi t'o ɲin minɛ tun. Waaleykum salaam. Sɛgɛn fantanya gɛlɛn. Awɔ. Ah. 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 Awɔ. Ah. Mhm. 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 Bagay. Na oh, ni sɛgɛn b'aw minnu na. Su in na. I y'a mɛn? Ɔ n'i y'a ne arajotigi min k'i ma ko o nafila seli bidiya ye n'o ye musiriku ye n'a sɔrɔ e b'o o nɔ minɛ an bɛ an bɛ an bɛ an bɛ ɲininka ni sɛgɛn bɛ maa min na su in na i bɛ seliji ta i bɛna arakan 2 seli arakan fɔlɔ wa ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin i b'a siɲɛ kɔlɔsi siɲɛ kelen kɛ i bɛ rukuyi kɛ ka suyudu kɛ i mana wuli k'i jɔ bɛ fatiya kalan ka wa ayyuba ka taa ka taa bila arhamur rahimin i bɛ kɔlɔsi siɲɛ kelen kɛ dun o la i bɛ rukuyi kɛ n'i ye suyudu kɛ i bɛ tahiya kalan n'i ye tahiya kalan n'i ye salamu bila i bɛ kɔlɔsi ta fastajabna lahu fastajabna lahu Fastajabna lahu i b'o kɔlɔsi i b'o 1000 kɛ n'i ye 1000 kɛ han ɔ ni dugu jɛra sini lahala mana kɛ min ye e n'a dɔn ko ja ala ye min fɔ a teriw ye ja b'a kalama bon komi den ninnu sara sa den ninnu salen n'u taar'u don nabila Ayuba yɛrɛ kɛnɛyalen a kɛnɛyalen sa ala kama ko baasi tɛ komi ne de kun y'i jarabi i ka dugukolo i ka ɲɔ cikɛlen tasuma donna a bɛɛ la k'i ka ɲɔ to gende la tasuma y'a bɛɛ jeni tasuma ye ɲɔ minnu jeni taa o gende la i k'i jɔ i ka ne ala wele e ka tile ka se Yuba degré ma a ye min fɔ a m'o f'i ye i y'a faamuya o yɔrɔ bɛɛ a y'i jɔ a y'ala wele san nana ka na kunna sanfin sanfin min na a ye ji min na a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ sanu ye ka jeni fa sanu na dewu n'i ko jɔlen bɛ ni min kolonkolonna ka taa kɛrɛfɛ a yɛrɛ b'o ta k'o bila a tɔ cɛrɔ ala ko ko min bɛ cɛ o t'i bɔ wa ko ala a bɛ n bɔ nka sa n'i ye hɛrɛ di maa ma a tigi kan k'i ka hɛrɛ minɛ cogo la i ka hɛrɛ kana tiɲɛ a ɲɛna a taara jɔ gende kelen na sanfin nana o bɛɛ kɛra warijɛ ye o falen tuma min ka ban f'a ka taa kaburudon na a den minnu su la a ka t'u wele a taara den bɛɛ wele den bɛɛ bɔra k'i jɔ den 14 muso nana wolo a ye ka den 14 wolo ka fara o kan 28 den 28 a ko a ye nin fɔ an ye ka ala batolaw a hakili lajigin a y'a dɔn a bɛ k'a dɔn a bɛ ka ala min bato a hakili b'aw kɔ n bɛ ala min bato walahi ala hakili b'aw kɔ n ko Mauritanie muso dɔ jiginna yen sisan den 4 den 4 farafinmuso don den 4 sɔrɔ Mauritanie yɛrɛ y'a b'u ka télé la han u ye fɛn min fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma waribaden de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka wari pake ka na d'a ma fɛn o fɛn ni mɔgɔ banko don a la o camanba de dira ma fini ni minɛnw minɛn fasɔn bɛɛ dɔn. Tulu tɛ yen. E de don wa? E de don? Jeli baba de y'a f'i ye wa? Muso in de. Fɛn. Fɛn da. Ah bon. Jabate. Jabate. Ayiwa an ka taa e ka nabila Ismaila ko suma e ka nabila Idrisa ko suma ani Zulikufili e k'o ko suma kelen kelen bɛɛ o kɛra sabalibagaw dɔ ye anw masa y'u dɔn fi rahmatina an ka hinɛ o kɔnɔ i k'a dɔn olu kɛra maa ɲumanw dɔ ye wazanuni e ka jɛgɛtigi dunge ko suma n'o ye Yunusa bun Mata ye i ni waati min n'a taara ka bɔ a ka maaw cɛrɔ mɔgɔbiba a fununu a ka mɔgɔw kɔrɔ a y'a bisigiya ani k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu lan naqdira k'anw fanga tɛ se ale la a taara don kurun kɔnɔ a taara don kurun kɔnɔ min kɛ ala ko ko ne ka jɔn bɛ taa cɛ ji sarala de aa k'e dimini ka maaw kɔrɔ dɔrɔn ala b'a adamaden fɛ dɛ numiba nin dimina a ka maaw kɔrɔ ale y'a f'u ye ko n'u ma nin kɛ dɔrɔn ko yakata bɛ jigin bɔn ale yakata fɔ ko yakata bɛ na ale ma yakata jigin dɔ ye ale dimina ka taa don kurun kɔnɔ k'a bɛ taa ala ko cogo di. Fanada a donnen kurun kɔnɔ Alahu taala ko kurun ma k'e k'i jɔ kurun y'i jɔ ba cɛma cew awɔ aa ko jɔn bolilen b'an kun an k'o ɲini u ye mɔgɔw lajɛ n b'a dɔn maa kelen min don ayi maa si tɛ sɔn k'i ɲɛsin ale ma o parce que cɛkɔrɔba ɲɛnama don ala bɛnnen bɛ cogo min ko nin tɛ nin tɛ jɔn bolilen ye ko tuma ko a sera min ma an ka kala ta ka kala ta u ye kala ta kala nana jɔ ale kan kala bɛ jɔ ale kan tuma min a y'a sɔrɔ ala ko jɛgɛba dɔ ma ji jukɔrɔ ji dun na ko wuli i k'i bila kurun mɔgɔ fana kɔ n bɛna kasoladen d'i ma i b'i hakili to a la kasoladen a kolo kana kari tɔɔrɔ kan'a sɔrɔ ɔhɔ ne y'o ko nabila ye a ko Yunusa ma don kaso la ko ne de donna kaso la sa ale balila a tɛ se ka dumuni kɛ a ye Yunusa kuru dɔrɔn dumuni tɛ se ka d'a kan n'o kɛra dɔrɔn a bɛ toli a bɛ sa han jɛgɛ dalen bɛ ji dun na a da wagalen bɛ min fɔlen bɛ ko kana nin sɔrɔ ne kɔnɔ bɛɛ ye funteni ye k'a min fɛn mana don i fɛn mana don i bɛ sa bɔn o ni n donna ka ban a bɛ se k'i da hɛrɛ ala kana ala kana ala kana don danko ala kana don danko ala kana don danko jɛgɛ dalen bɛ ji dɔ sa jɛgɛ kɔnɔbara dibi ani baji dibi ani su dibi ani ala ka funun dibi nabilayi to yen de Yunusa buni mata y'i to yen a ye ala wele zulumati nin dibi naani cɛrɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu la ilaha ma wɛrɛ tɛ illa anta fo n'a kɛra Alahu taala ye saniya bɛ Alahu taala ye ne Yunusa ne kɛra mina zalimina yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw dɔ ye ni n taara ka bɔ n ka mɔgɔw cɛrɔ n'a ma kɛ n'i ka jɛ ye nin kɛlen anw masa ye jaabili kɛ nabilayi Yunusa ye an ye Yunusa kisi ka bɔ dusukun hami na anw masa bɛ mumini bɛɛ kisi kazalika nin cogo in de la hami adamaden hami min b'i yɛrɛ kelen kun kan o de ye hami ye i tɛ se ka min lakali bon ale kelen bɛɛ de tun bɛ nin hami in kɔnɔ a bɛ jɛgɛ kɔnɔ yen maa t'a yɔrɔ dɔn sanko ka taa bɔ jɛgɛ kɔnɔ ilaha illallah ya adamaden mara cogo ɲuman bɛ o tubabuw y'o de kɛ n'u bɛ taa ni maa min ye kaso min na u b'i lamunumunu fɔlɔ k'i turu ka taa ni cogo dɔ la maa si tɛ yɔrɔ dɔn k'i bɛ yɔrɔ min maa si tɛ yɔrɔ dɔn Allahu akbar Zakariya bon nin kɛlen sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin y'a faamuya ni min n'i ye nin fɔ Yunusa de y'a fɔ ala y'o kisi ala m'a da o ta ma a ko wa nunjil muminina anw masa mumini bɛɛ lajɛlen kisi kazalika nin cogo in la mumini ni donna kamana gan kɔnɔ ni ala wele dugutila fɛ n'a sɔrɔ a tɔgɔ min b'i bolo i karamɔgɔ y'i ma wele n'o ye o b'i kisi nin ye Yunusa ta ye o bɛ bɛn o ma i b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ bɛn ma ala tɔgɔ la min t'o ye min bɛ bɛn ma o ta dɔrɔn an ye dɔw ye foyi tɛ bɛn o ma ayatul kursi kɔ an ye dɔw ye foyi tɛ bɛn o ma basibala kɔ o bɛ bɛn yɛrɛ ma kosɛbɛ Allahu akbar ala k'a bɛn ne n'i ma Allahu akbar wa Zakariya e ka nabilayi Zakariya o ko suma wagati min n'a y'a ma wele nabilayi Zakariya ko ya ma e kana ne to faridan kelen na ni den tɛ n fɛ n'o bɛ n tiɲɛ sa e ala tigi tigi khayrul warisina ne tiɲɛtabaga bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye anw masa ye jaabili kɛ nabilayi Zakariya ye Yahaya anw masa ye Yahaya di lahu Zakariya ma zawjahu a furumuso kun kɛra wolobaliya a ye muso in kɔnɔ nugu den ɲa a ye i k'a dɔn n filɛ nabi ɲuman minnu kibaruya f'i ye nabi ɲuman ninnu kun kɛra sari'una bɛ goniya hɛrɛ ko ko n'o ye ala bato bɛ ko bɛ bɛɛ kɔn o la nabi ɲuman ninnu kun bɛ anw wele u ka nin bɛ an bɔ hɛrɛ la u sirannen b'an ka yafa ɲɛ ala bato in fila de kan o a k'i don a ka alijinɛ kɔnɔ a k'i kisi a ka jahanama ma nin dɔrɔn. Ala bɛ bato dɔrɔn de kan. Allahu akbar. وكانوا Ɲɔgɔn ninnu tun kɛra khashi'ina majiginnibagaw ye. لنا Anw masa ye. والتي Wale ka muso ko suma. أحسنت فرجها Muso min y'a ɲɛfɛla tanga n'a ma jɛnɛya kɛ. فنفخنا N'o y'a ma Mariyama ye anw masa ye fiyɛli kɛ. فيها Muso in na. من روحنا Kabini an ka ni Seydina Jibril la. وجعلنا Anw masa ye muso in kɛ. Wa ibnaha a n'a denkɛ. آية An y'olu kɛ kabako ye. Lil alamina danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. إن هذه Inna hadhihi ne ko aw masa nin silamɛya sira min filɛ. أمتكم O de y'aw ka diinɛ ye. أمة Diinɛ don wahidatan min ye diinɛ kelen ye. وأنا Ni Ala rabbukum ne de y'aw bɛɛ lajɛlen ma ye. Fa'budun aw kiraw bɛɛ ka ne kelen bɛ bato. وتقاطعوا أمرهم Ɛ kira nɔfɛmɔgɔw y'u ka ko tigɛ tigɛ. بينهم U ni ɲɔgɔn cɛ. كل Kulu kulu kelen kelen bɛɛ. راجعون Kelen kelen bɛ kɛ seginbaga ye. Ilayna ka na anw ma alikiyama dɔ bɛ sara n'i ka baara ye. فمن O de kosɔn mɔgɔ bɛ sa. يعمل N'i ye baara kɛ. من الصالحات Baara ɲumanw na. وهو A y'a sɔrɔ baara ɲuman kɛbaga in. I ye mumini ye. Wala kufurana nankandi tɛ lisayi ka baara ɲuman kɛli ye. وإنا Anw masa katibun an ye sɛbɛnnikɛbaga ye. له O tigilama ye. وحرام A haramuyalen bɛ. على قرية Dugu kan halakina n'anw masa ye dugu min halakili laɲini. أنهم Ka fɔ olu. لا يرجعون N'a ye minnu halaki u tɛ segin ka na diɲɛ rɔ bilen u kɔni tɛ kɛ o. حتى Hali iza tumana min. فتحت N'o ياجوج ye Yajuju dayɛlɛ. N'o وماجوج ye Majuju dayɛlɛ minnu sara olu tɛna diɲɛ rɔ tun. وهم Yajuju ni Majuju yansiluna olu bɛ guniya min kulli adamin ka bɔ tindugun kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ. واقترب الوعد Alikiyama layidu surunyana alhaku min ye tiɲɛ ye. فإذا I هي ye alikiyama kisa in sɔrɔ. Shakisatun شاخصة a kɛra cɔrɔninbaga ye. Abusara lɛdina maaw ɲɛkisɛ la. كفروا Maa minnu kafirila nin don in. يا U ويلنا b'a fɔ ko ya anw ka halakili. Alimuna baasi anw kɛra. في غفلة An kun bɛ ɲinɛ na. من هذا Kabini nin alikiyama don in na. بل O kuma bila. كنا Anw yɛrɛ de kɛra zalimina yɛrɛ kuntoɲɛbagaw ye. إنكم I k'a dɔn aw magankaw وما ani fɛn min تعبدون n'aw bɛ k'olu bato من دون الله n'a ma kɛ ni Ala ye حسبوا جهنم aw de ye jahanama takurunanw ye. أنتم Ayiwa danfɛnw dɔ u ye misali min d'anw ma sisan u y'a kɛ sini de ye sini o u y'a k'olu de ye. Ayiwa an ka taa أنتم aw واردون aw kɛra donbaga ye لها laha jahanama kɔnɔ. لو كان هؤلاء Wariduna a ye donbaga ye laha jahanama kɔnɔ. لو كان هؤلاء لو كان هؤلاء ni jonu kun kɛra alihatan alaw ye ما وردوها jonu da don jahanama kɔnɔ وكل kelen kelen bɛɛ kabini jo n'a batobagaw خالدون bɛɛ kɛra dumunifɛn ye فيها jahanama kɔnɔ. لهم زفير Pɛrɛnkanba b'u ye fiya jahanama kɔnɔ i n'a fɔ fari ka pɛrɛnkanba cogo وهم olu لا يسمعون n'u donna jahanama kɔnɔ u tɛ mɛnni kɛ fiya jahanama kɔnɔ ala mankan fɛ. إن الذين An ka cɛkɔrɔba dɔw nana yan ko minnu ye toli jahanama ko faamuya k'u nalen yan énergie bɛ mankan min na k'a bɔ a ka yɔrɔ kɔni ye man ja ka ko ja ala ye min fɔ jahanama ko la ja tiɲɛ don koyi a ko ni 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 min mankan Allahu akbar yàrá nin fɔ de innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam aw a bɛ jo min ma aw ye jahanama takuruna ye ala kɛra nin ko magankaw ye a bɛ f'u ye a y'a sɔrɔ ala jugu in mana Abdullahi ibn Zibara a y'a sɔrɔ ale mana ale kun tɛ ale datɔ o bɛn ni kira bɔtɔ la ye ɛɛ ale donna ale donnen magankaw kama aa a ko cɛ in karila ma bi dɛ a ko cɛ ko Muhammadu ko a ko an ma ko anw n'an bɛ jo min bato k'an bɛɛ ye jahanama takuruna ye k'a y'o de fɔ an ma aa k'a y'o de fɔ aw ba kɛ ni ne kɔni ko n'a tun y'a fɔ ne tun b'a dajigi ni ne kun don n'a ye ne n'a kun ye nin fɔ n b'a dajigi aa ko man gɛlɛn an bɛ taa wele ka na k'u ka taa wele ala kɛra bɛɛ ye dɔrɔn welebaga nana ala kɛra nana a nana min kɛ ale ye kan to ala kɛra ma k'e de ko innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama e de y'o fɔ wa aa ko ne m'a fɔ dɛ ala de y'a fɔ. Ala de y'a fɔ, a ko ala de y'a fɔ. A ko bɔn, o tuma ni anw kɛ n'an ka jo kɛra takurunna ye jahanama kɔnɔ, banu mudilaji olu ye malikaw kɛ ala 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 ye k'olu bato, yahudiya ye uzeyiru kɛ ala ye k'o bato, nasara ye musa kɛ ala ye k'o bato. O tuma anw ni nabilayi musa, nabilayi isa ani uzeyiru ani malikaw, anw ni olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kɔnɔ sa kɛ. N'i y'a ka jaabi ye, ale y'a dɔn ala kɛra k'i y'o de fɔ. A ko i ko banu mudilaji ni u ma malikaw bato, u ye sitanɛ de bato. I ye yahudiya minnu fɔ, u ma uzeyiru bato, u ye sitanɛ de bato. I ye nasara min fɔ, u ma nabila isa bato, u ye sitanɛ de bato. Isa ma fɔ ye bɔn, ale ka dajigin juguyara ni tɔw ta ye. Allahu akbar. I k'a dɔn maa minnu ni ɲuman kɔnna lahum, maa minnu ye ka bɔ anw yɔrɔ, olu jamakulu olu kɛra yɔrɔ janya fɛn ye ani ha ka bɔ jahanama. Nabilayi isa ni jahanama yɔrɔ ka jan, uzeyiru n'a yɔrɔ ka jan, malikaw n'a yɔrɔ ka jan. La yasma'una, o ma o ɲumankɛla ninnu tɛ mɛnni kɛ asiisa jahanama sɔmin kan na, jahana a jahanama sɔmin kan ka fɔ mankan dɔ bɛ a bɛna sa nin bɔlen bɛ mobili na kan de fɛ dɛ. O i y'a mɛn ka fɔ mankan dɔ bɔlen bɛ nin bɔlen bɛ jahanama mankan fɛ dɛ, olu t'o bɛn abada. Bɔn, a mankan a n'a kasa a bɛɛ ye fasɔn kelen ye, mankan n'a kasa. Han, alijinɛ alijinɛ kasa han ani jahanama sɔmin kan, u bɛɛ ka kan. Alijinɛ kasa, maa maa ye ala kuta ka se degré dɔ la, i t'a alijinɛ kasa mɛn san 500 taama, i t'a kasa mɛn o la. San 500 taama, i t'a kasa mɛn o la. Allahu akbar. Hum, olu fɛn, olu bɛ fɛn cɛrɔ, fɛn min ka di u ni ye, o dumuni bɛ o cɛrɔ. La yahzunuhum alfazau, jɔrɔ t'olu fujunu lakibaru min ye jɔrɔ belebeleba ye, n'o ye alikiyama don b'aw ka karisa minɛ ka n'a jahanama kɔnɔ, olu tɛ o t'u fujunu. N'olu bɛna jɔ kɛnɛ ka mɛlɛkɛw b'u kunbɛn, u b'a f'u ye ko bi min filɛ nin y'aw ka don ye, don min aw kun kɛra cogoya don na, n'u ye don min layidu ta u ye k'a bɛ don alijana kɔnɔ, bi don, bi don don e ka don ko suma n'anw masa bɛ sankolo meleke k'a jɔ i n'a fɔ sijili meleke ka meleke cogo ɲɔgɔnna na adamaden ka papiye. Adamaden meleke dɔ bɛ yen, a ye papiye meleke cogo min k'a kuru, nin fɛnɛ bɛ yen, meleke dɔ de bɛ yen, a bɛ dugukolo meleke k'a ta k'a d'a kan na ka taa sama a sɛnɛyɔrɔ la. Allahu akbar. I n'a fɔ cogo min n'anw masa ye jujɔni kɛ dali daminɛ la, ni adamaden sara min segin o cogo kelen na, nin ye layidu ye ale na anw masa kan. Anw masa ko na anw kɛra fa'ilina, nin baarakɛbaga ye. Wallahi anw y'a sɛbɛn fi zaburi, tawreta kitab, lawuli mahafudu kitabu kɔnɔ. Wajuli kan tɛmɛnen kɔfɛ, an y'a sɛbɛn lawuli mahafudu kan k'a fɔ dugukolo, ne ka jɔnw de bɛna dugukolo ta tiɲɛ ye, a salihuna, min ye jɔn ɲumanw ye, jɔn ɲumanw, jɔn ɲuman bɛɛ, jamana bɛɛ, waati bɛɛ jɔn ɲumanw de bɛ dugukolo tiɲɛ kan. An filɛ wagati min na, Amérique dɛ, Irisi dɛ, Angleterre dɛ, o se k'u ta kɛ wa? Olu tun bɛ samu dabɔ wa? O tun bɛ ada bɔ. Bɔn, olu bɔra cogo min, ninnu yɛrɛ bɛna bɔ yen ten. O san an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Libi, Multaka Sufiya, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen min kɛ, kamalen dɔ bɛ yen, a wulila k'i jɔ, a ko Irisi ka ko banni, ko a karamɔgɔ y'a fɔ a ye, a ko Irisi ka ko banna, ko Ameriki ta tɔ man ca, k'a bɛ a bɛ fɛn min b'a ban, k'a ma sɔn k'o diya ye, ko n'a y'o fɔ ko a bɛ n'o lakali mɔgɔw ye, k'o ye Ala ka gundo ye. A y'a fɔ an ye Libi de ko Ameriki ka ko banni daminɛ, k'a ma ban, fɛn min b'a ban. A ko karamɔgɔkɛ ko k'an t'o f'i ye, n'i y'o f'i ye i bɛn'o fɔ mɔgɔw ye.